Aïwa, Mbalma, VOA, Bamarakan, Lam. Ani minnu bɛɛ b'an lajɛla VOA ka bɔlɔlɔsiraw kan an bɛ yan Wagadugu Burkinabé dɔ la o bɛ yɔrɔ min wele ko place des Nations Unies ayiwa rond-point des Nations Unies ayiwa nin yɔrɔ in na fasodenw bɔra bi olu ye coup d'état min ye fanga da a ŋunuŋunu kuma mɛn ko o kan ka kɛ ka capitaine Ibrahim Traoré ka fanga dafiri ko olu ma jɛn n'a ye o de kosɔn o bɔra bisu in na k'o ka nisɔngoya jira ani k'a jira ko olu jɛnnen don ni Ibrahim Traoré ka fanga ye ayiwa an ye balimacɛ fɔlɔ min kunbɛn ale tɔgɔ ko Fofana Abubakar Fofana mun de ye alu bɔ bisu in na ka na se n'alu ye place des Nations Unies na. Oui, anusu amanga jula kan folaw ani mani kan folaw ani bamana kan folaw anga foli yeselen ba bema ezana ngo jula kan folaw bamana kan folaw mani abebe comme lankelende anga foli yeselen bema ambeni wakati na ya place rond-point des Nations Unies si ça est trop yɛlɛmana a kɛra rond-point de capitaine Ibrahim Traoré lambi ne wele kasin kene la ko ŋa mɔgɔ wele ka bɔ ko coup d'état de bɛ sen na wala o y'o de fɔ anw ɲɛna anw bɔra ye mobilisation kɔ mais kan to ya an ye information de fana sɔrɔ k'a fɔ ko gendarmerie ɲɛmɔgɔ de bɛ ko in kɔnɔ ni tiɲɛ don o bɛ ne tiɲɛ t'an to kɔn lo mais o y'o de fɔ k'a fɔ ko coup d'état de bɛ sen na k'u y'a préparé alu bɔli ka se nin kɛnɛ nin kan o kun de duman ye o kun ye ko coup d'état de bɛ sen na k'u bɛ fɛ ka capitaine Ibrahim Traoré de kɛ ka ka fanga la biliya an ma sɔn o de ma o de y'a labɔ ye bi an y'o de mɛn ala k'an bɛ sa bɔ an balimacɛ ka gbɛrɛ e tɔgɔ ani jamu ok ne tɔgɔ ko voilà ok ne tɔgɔ ko Jɛrima Dirisa le ok ayiwa Dirisa ele sera bi wula in na mɔgɔ m'a fɔ ko coup d'état dun kɛra e dun bɔra non a y'a bara an bi tuma min na ten 22 yɛrɛ tɛmɛna mais an lɔn lo place de la révolution place des Nations Unies kɔrɔ ten ka se ka an ka c'est-à-dire nisɔngoya jira an ma jɛn ni coup d'état min bi bilara sen kan an ma jɛn n'a ye an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini parce que an ye Ibrahim Traoré ye cogo min na c'est-à-dire a bɛ banbara yɛrɛ ka se ka jamana in ka se ka suma mais mɔgɔw b'a duguma ka se ka a sen ɲagami an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini ale kama lo an bɔra bisu na ka la ayiwa an cɛ an baraji ayiwa VOA bamanankan lamɛnnaw bɛɛ a y'a faamuya cogo min na anw bɛ nin kɛnɛ nin kan fasodenw de bɔra caman i n'a fɔ Kɔnɔfulu ka n'a jira ko olu ma jɛ ko n'a sɔrɔla coup d'état ko b'a sen kan Burkina Faso bi bi in na capitaine Ibrahim Traoré ka fanga man kan ka dafiri ko o de kosɔn olu bɔra ka n'a jira ko olu capitaine Ibrahim Traoré senkɔrɔma dɔndɔnna ko min bɛ sen kan nin n'a kan ka kɛ coup d'état ye a tɛna se ka kɛ coup d'état ye ko de kama olu bɔra nin kɛnɛ nin kan voilà an ɲɛ b'a la o bɔra ni Ibrahim Traoré ka fanga fanu ye k'a jira ko olu bɛ Ibrahim Traoré yɛrɛ dɛmɛna balimakɛ ayiwa e fana bɔra bi wula in na k'a jira ko e jɛnni tɛ n'a sɔrɔla coup d'état kan ka kɛ ka Ibrahim Traoré ka fanga dafiri ayiwa e hakilina ko ye jumɛn ye ka taa n'a sɔrɔla coup d'état kan ka kɛ. ok ne tɔgɔ ko Mohamed Kabore Jean-Emmanuel Kabore n filɛ wala an bɔra bi su in na parce que a ma diya an ye kibaruya min bɛnna an kun la a ma diya an ye an bɛ yan mɛn ko coup d'état de bɛ dugu la Burkina bɛ fɛ ka taa ɲɛ Burkina bɛ fɛ ka taa a ka fanga sɔrɔ la mais mun na o bɛ fɛ ka bɛn mun na juguya nin ka ca donc mɔgɔ bɛɛ bɔra jamana bɛɛ bɔra ko o man diya an ye min y'a coup d'état nin kɛ o k'a dɔn o ka coup d'état nin labila voilà mɔgɔ de y'a fɔ mais an y'a mɛn tiɲɛ waa tiɲɛ tɛ an bɔra ka yira ko an ma diya ye n'a kɛra tiɲɛ o ka ban sinon bɛɛ bɛ sa parce que an bɔra bi na n'an ma sa an tɛ balo voilà n'an ma sa an tɛ balo n'an lara an sara n'an lara an sara n'an lara an sara ayiwa a y'a faamuya cogo min na VOA bamanankan lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa fasodenw de bɔra bi su in na ko bi kɔni sunɔgɔ tɛ olu fɛ ko olu bɛna bɔ k'aw ka dusukun tɔɔrɔ jira
ko n'a sɔnna coup d'état ko bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko a tɛna se ka ɲa ko ni coup d'état ko bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ o coup d'état ko nin kɔni a tɛ se ka taa ɲɛfɛ ko o de kosɔn olu bɔra ka u ka nisɔngoya yira k'a yira ko olu bɛ capitaine Ibrahim Traoré sɔngɔlɔma dɔndɔnna ko coup d'état tɛ se ka kɛ Burkina Faso sabula fanga ɲɛmaa min bɛ an fɛ ni min ye capitaine Ibrahim Traoré ko olu bɛ o ka fanga le kɔ o de kosɔn olu bɔra k'a yira ko maa min bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Burkina Faso kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko o coup d'état nin kɔni o tɛ se ka taa ɲɛfɛ an dun b'o kɛnɛ le kan an bɛ yɔrɔ min na sisan n'ale ye place rond-point des Nations Unies ye. Ne tɔgɔ Ousmane Sore. Ousmane Sore. Oui. Ayiwa o m'a fɔ coup d'état kɛra fɔlɔ o ko a wuluwulu kuma de bɛ fɔra. A wulu bɔra bi in na. A wuluwulu kan dɔ y'a mɛn ka bɔ parce que a mandat ye coup d'état ni mandat ye bi a mandat ye sini. Ibrahim ta ka jamana mara komi Ibrahim a ka ɲi an bɔra bi Ibrahim kan bi an b'a continuer an b'a continuer an bɛ Ibrahim an ma salo. Cogo min na fasoden de kɔni o bɔra bisi in na k'a yira ko fanga d'Afrique tɛ se ka kɛ Burkina Faso an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sabula minnu bɛɛ bɔra ten an ɲɛ bɛ jamakulu minnu bɛɛra olu bɛɛ ko o jɛnnen don ni Ibrahim Traoré ka fanga de ye n'an y'a faamu ko an bɛ rond-point Nations Unies Merci beaucoup. Ante. O faamuyara. Awa a y'a faamuya cogo min na fasoden kɔni bisu in na kɔni sunɔgɔ tɛ yen sabula olu bɔra ko olu kɔni olu b'a yira ko mɔgɔ min bɛ fɛ ka Ibrahim Traoré ka fanga dafiri ko o dangani tɛ ko mɔgɔ si tɛ se ka Ibrahim Traoré ka fanga dafiri an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an dun b'o kɛnɛ de kan an fɛ yɔrɔ min ye o ye jamanatigi yɛrɛ ka so le an bɛ wele ko président du faso mɔgɔw lɔn don place rond-point des Nations Unies ani jamanatigi ka so le cɛ o lɔn don présidence ani rond-point des Nations Unies le cɛmancɛ la ko fanga dafiri tɛ se ka kɛ Burkina Faso an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jɔn bɛ julakan mɛn julakan ok n balimakɛ ayiwa e bɔra bisu in na o m'a fɔ ko fanga dafiri bɛ yen e dun bɔra a y'a mɛn ten e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ko Bantango Musa ayiwa Musa Bantango oui e bɔra bisu in na oui mun de ye e labɔ su in na bon an n'u fana an jigila baara la ka selu kɔnɔ bon an nana don Facebook la ka mɛn ko bɛ fɛ ka fanga dɔ kɛ jamatigi ma bon fanga kɛ jamatigi ma nin fana an ma sɔn ale fana an fana bɔra ko an bɛna na filɛ ni fanga dɔ bɛ se fanga la an fana ka ca an bɛ se ka dugutigi fana dɛmɛ a bɛ se ka sigi a sigiyɔrɔ la bon an ma a tigi dɔn fɔlɔ parce que an nana o ko gurusikɛ dɔ ko a y'olu bɛ pas dɔn an kɔni y'a photo ye mais bon comme c'est pas fondé an ma ale jati fɔlɔ voilà an y'a ganiya min ye nin o k'a cɛ to a nɔ la o k'a to yen a ma na mɔgɔ dɔ ma fɔ ka na a yɛrɛ lo nana donc a nana baara kɛ ni cɛ ye an fana b'a kɔ bi a bɛna kɛ min ye bisu nin na a bɛna an sɔrɔ yan sunɔgɔ tɛ yen même ni sunɔgɔ bɛ an tɛna sunɔgɔ donc sunɔgɔ tɛ yen voilà ayiwa hali bɛla an b'an ka munumunu salora ka se ka faamuyali kɛ ko min ye fasoden bɔ bisu in na an bɛna se ka gbɛrɛ maa dɔw kɔrɔ minnu yɛrɛ ye nin ko nin wulikajɔ nin labɛnbagaw ye ka se ka faamuyali kɛ mun de kosɔn olu bɔra bisu in na olu kɔni o sigilen don sira in kan ko mɔgɔ si
tina tɛmɛ nin sira nin kan ka se ka kɛ ka se ka ko mɔgɔ si tɛna se ka tɛmɛ ko mɔgɔ si tɛna se ka tɛmɛ ka se ka taa fɔ k'olu faga Burkina Faso ka fanga kura ɲɛma min ye capitaine Ibrahim Traoré ka ale ka fanga dafiri ayiwa balimacɛ e bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna k'a fɔ mun de kosɔn e bɔra su in na. Wala ne bɔra su na bi kama kuke voilà ne bɛ se ka na tɔgɔ ye Ti Fuseni et puis Ti Fuseni voilà oui ne bɔra inchallah yi bon ne min ye ne bɔ su na pour que élément ninnu bɔra cogo min na an ye kuma minɛ bi su na bi bina a ma diya an ye quoi o san bɔla min kan an tuna ayiwa an fɔ ko e fɛ ka coup d'état de kɛ président ma awɔ e fɛ ka coup d'état k'a ma a ma dɔn mɛ a ma bɛn ma wala a kita an ka bitɔn ye dɔw san bɔla sun na an bɛ ka citer parce que a ye min kɛ a ye hɛrɛ ɲuman kɛ ye vraiment tɛ se ka ɲinɛ k'an sun kɛ wala a ka baara n'a ka baara ɲuman ala ka barika don a la a ye ɲati ma salifa ala ka ɲi ka d'a ma ala bɛ ka sama ɲuman kɛ ye ala ka hɛrɛ ɲuman kɛ ye a ye fɛn d'a ti ma salifa ala ka barika don a ka d'a ma wala donc inchallah an cɛ ayiwa an ɲɛ b'a cogo min na nin anw ɲɛfɛ an fɛ yen an ɲɛ bɛ yɛlɛ min na an fɛ yen o ye jamana kuntigi yɛrɛ ka so ye an min wele ko président du faso ayiwa fasodenw bɔra ka na lɔ nin kɛnɛ nin kan an kɔfɛ rond point des nations unies le bɛ yen ni ale ye dunuya kɛlɛya tɔnba min bɛ adamadenyaw ani jamanadenw yɛrɛ ka hakɛw fɔ n'an ko nations unies ale rond point de b'an kɔfɛ fasodenw bɔra ka na lɔ nin sira nin kan su in na ko n'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka coup d'état kɛ capitaine Ibrahim Traoré ka fanga ra ko olu tɛna jɛn n'a ye olu bɔra ka se ka o tigi de kɔrɔn tigɛ ayiwa hali bi an b'an ka munumunu salura ka se ka faamuyali kɛ ka di VOA bamanankan filɛrikɛlaw bɛɛ ma mun de kosɔn olu bɔra bi su in na n balimacɛ e bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna e tɛ julakan mɛn yan dɔ de bɛ julakan mɛn e bɛ julakan mɛn yan ayiwa Nan? Ne tɔgɔ ye Mohamed Konombo. Naam. Ayiwa bisu nata kɔni o ɲagamina dɛ. O kɔni. Ko mun de kɛra? Bon an fana tun sigilen bɛ an ka so kɔnɔ donc kibaruya dɔ de nana bɔ ko u b'a fɛ ka an dugu yɛrɛ de janfa voilà k'an ka président nin bɛ yen k'o kɛ o ka seko la o de kosɔn an bɔra ka na bisu nin na ko ka na président soutenir pour que komi u bɛ fɛ ka jugu min kɛ an na pour que an bɛ ala darila o jugu nin bɛ segin o ma quoi. Voilà, o le kosɔn an bɔra la. Ayiwa kabi tuma damadamani a kɔni tun bɛna ko ŋununukan ko bɛnbaliya tun bɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ani ɲɔgɔn cɛ an tun y'a miiri ko o bɛnbaliya nin ko tiɲɛ tɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a kɛra ko bɛnbaliya nin faga kɛ tiɲɛ ye. Bon o kɔni an bɛ se k'a fɔ ko o kɔni ye tiɲɛ ye puisque bɛnbaliya tun bɛ yen sɔrɔdasi ni ɲɔgɔn cɛ nin tun man kan ka kɛ quoi puisque an n'u yɛrɛ k'a lɔ an dusukun na an k'a lɔ ko non civil tɛ se ka wuli ka nin ko nin cɛ donc o le kosɔn bɛnbaliya nin fo a ma sabati ka ɲɛ quoi o le kosɔn a ma sabati ka mais an b'a lɔ an ka sɔrɔdasi ninnu kɔnɔna na juguw bɛ yen mais jugu min bɛ bɔra kɛnɛma ka na u jukɔrɔ min fɛngɛ ka pour que u bɛ an ka président voilà k'u lawuli ka na ko jugu min cɛ nin an bɛ ala dari la ala ka juguman bɛɛ sigi u fila nin bɛɛ ma. Jugu min bɛ bɔra kɛnɛma ka na o jugu min bɛ Burkina Faso kɔnɔ yan o an bɛ ala dari la ala kelen de bɛ se k'an bɔ an bɛ to ko min na donc an bɛ ala dari la pour que an ka président a bɛ sabati ka jugumɔgɔ ninnu o bɛ ala k'u fanga la sa. O faamuyara i ni ce Konombo. I ni ce. Ayiwa hali bi an bɛ an ka munumunu salo kɛ ka se ka faamuyali kɛ ko min bɛ kɛra bisu in na yan yɔrɔ nin na julakan dɔrɔn e bɛ julakan fɔ na ka se ka faamuyali kɛ k'a lɔn ko min bɛ kɛra bisu in na nin yɔrɔ in na n'an ko rond point des nations unies fasodenw kɔni bɔra maa ba caman de bɔra ka na u ka nisɔngoya yira n'a sɔrɔla coup d'état dɔ bɛ a sen kan o tɛmɛnen kɔ ka se ka fɛnɛ u ka senkɔrɔma dɔndɔnya yira capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ka fanga ra ayiwa dɔw kɔni ko bisu in na kɔni sunɔgɔ tɛ olu fɛ an ye an balimakɛ dɔ sɔrɔ ale b'an bolo kɔrɔ e ka dɔ ɲɛfɛ ayiwa e bɛ se k'i tɔgɔ ani jamu fɔ an ɲɛna. an so ne tɔgɔ ko Isa Woni.
Bon, ne bɔra sufɛ la n y'a mɛn ko o fɛ ka coup d'état kɛ président ma a ma diɲɛ a ma ɲɛ a ma parce que an y'a mɛn ko sɔrɔsi fɛ ka janfa kɛ ka président zan bɔ parce que o de yɛrɛ kama ka ɲi ka bɛn ɲɔgɔn ma o ka ɲi ka kan bɔ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn faamu ka an ka ɲɛnama di ɲɔgɔn ma jamanadenw fana bɛ tugu o kɔ ni janfa yɛrɛ o yɛrɛ cɛ mɔgɔ bɛ taa ni jamana ye a bɛ jamana tiɲɛ an bɛ bɛn fɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ ɲɛ misiri faamaw ka sabari k'o bɔ di ɲɔgɔn ma o ka jugu tɛ kɛrɛ fɛn b'a to fanga ka se jugu kɔrɔ n'o yɛrɛ jigira ɲɔgɔn la jugu bɛ se o la an tɛ da jugu ka se o la an bɛ da ala ka fanga ta ɲɛfɛ ale bi Ibrahim b'a ɲɛfɛ ala ka fanga d'a ma ale bi jugu wulila k'a bɛna don a ko in na ala ka halaki sinon o wulila ko bɛna coup d'état kɛ a ma a ma bɛn a ma an bɛ Burukina bɛ de an bɛ se ka sa Ibrahim kɔ Ibrahim cogo cogo a bɛ ko o ko la an b'a kɔ sun tere an kɔni an sɛgɛn don cogo cogo la parti wula bɔ n'u bɛ kɔrɔ voilà an bɛ Ibrahim kɔ fo an sɛgɛn an bɛ Ibe kɔ fo an sɛgɛn voilà Ibe voilà an bɛ Ibe kɔ Ibe an b'a kɔ an b'a ladɔnniya ko an bɛ yan Wagadugu rond-point des Nations Unies la fasodenw bɔra k'u ka nisɔngoya jira ko olu y'a ŋunuŋunu kan mɛn ko fanga dafiri dɔ fɛ ka kɛ ko olu ma jɛn ni o fanga dafiri ye olu de kosɔn o bɔra k'a jira ko olu bɛ jamanatigi kapitɛni Ibrahim Traoré olu bɛ a senkɔrɔma dɔndɔnna ani olu bɛ fɛ ka u ka nisɔngoya jira maa min bɛ fɛ ka o fanga dafiri in bila sen kan kuma caman fɔra maaw kɔni o kɔni o cɛsirilen don kuma bɛ taara fan bɛɛ dɔw yɛrɛ ko kapitɛni Ibrahim Traoré ale yɛrɛ ma kan ka wuli ka bɔ fanga yɛrɛ de kunna tuguni Il n'a pas tiré. Il ne tire pas. C'est ça le problème. Non, il n'a pas tiré. Il ne tire pas. Non plus. drapeau kɔni bɔra d'ici drapeau bɛ Burkina Faso yɛrɛ fana ka drapeau bɛ yen Julakan personne ne comprend Jula on ko an dusu ka di ko an bɔra ka na yan ne o b'a fɛ ka coup d'état kɛ an dusu man di ale de kosɔn an nana yan o b'a fɔra réseaux sociaux la o tiɲɛ don ni cɛ tɛ i tɛna mɔgɔ ye o bɛ na yan tiɲɛ don dɛ tiɲɛ don walahi an b'a fɛ ka na yan an t'a fɛ o bɛ coup d'état kɛ n'an bɔra ten o tɛna courage sɔrɔ ka coup d'état kɛ wayi o tɛna courage sɔrɔ ka coup d'état kɛ wayi a bɛ dugu ni minɛna ɲanama et puis a bɛ tiɲɛ le kan an b'a fɛ ala b'a si diɲɛ wala a ko ka di i ye ka tɛmɛ an tɛ se ka kuma bɛɛ fɔ. aw y'a faamuya cogo min na
spécial live na an min labɛn ka bɔ wagadugu yan wɛrɛ yan plaza nation juni na burkina faso an b'a ladɔnniya ko fasoden dɔ ko olu ye munumunu kuma mɛn ko fanga dafiri fanga tɛ ka kapitɛni ibrahim tarawele ka fanga ben ko o de kosɔn olu bɔra dusu in na ka o ka dusukun tɔɔrɔ yira k'a yira ko olu ma jɛn ni kudeta foyi ye ko kudeta tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ n'a tora tile dama damani kapitɛni ibrahim tarawele yɛrɛ a bɛna kɛ san 1 ye ni ale bɛ burkina faso nana ko olu ma jɛn n'a ye ni maa min fɛ ka kudeta kɛ ko o kudeta nin tɛ se ka kɛ burkina faso an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sabula olu ka tilancɛ la ko kapitɛni ibrahim tarawele a bɛ baara ɲɛnama de kɛra fasidenw bɛɛ tɔgɔ ye ni tun ye kɛlɛ tarawele kumakan ye ka bɔ wagadugu burkina faso bɛɛ b'a bamanan yɛrɛ tɔgɔ